بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم اللهم صل وسلم على أشرف المرسلين سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين المنتجبين. مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعدين تفسير في الله جباو الله كهنا ناكا كشيا ناكا بركة الله كودينا وكلينغلي نبلا جلما أما فو أو بسم الله إمشون من دي سانفه مع أدبة القرآن أو مع أدبة القرآن بالفتح أو بالضم. قرآن دمنين تولي مي نببي أكاتا تصر على kasoro doma doboshi dola bi amina baroke awiye feminka oye qur'ana sura bikononto aninannai qur'ana sura bikononto nanna wadi bi wele ko suratu sharh do wa wele ko alam nashraha sura kuna foni minna na sura belebele in kono amina bo ka wala insha Allah na sura in kala ka dafa hukuma na fe sura yɛrɛ a bɛ bɛn aya hakɛ min ma sura yɛrɛ kumaden hakɛ min bɛ a kɔnɔ sigininden hakɛ min fɛnɛ bɛ a kɔnɔ ni ka sɔrɔ k'a kɔrɔ walawala nafa min fɛnɛ bɛ a la n'an y'o tɔmɔ alakiraba kuma nɔ na ani an karamɔgɔw ye laseli minnu kɛ an ma inshallah an bɛna nin bɛɛ lajɛlen di aw ma yanni o cɛ an b'aw bɛɛ fo k'a fɔ aw bisimila aw minnu ye an wele k'a fɔ maadabatul qur'ani a waati a ti fɔ aw kɔ an'aw minnu wulila ka se an ma k'aw ka hakilinan di an ma a kan an b'a fɔ aw sara bɛ ala de bolo ala kɛ hɛrɛ kɛ an n'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye aw ka bilasiralikan kumakan ɲumanw na ka an jɛ arijinɛ kɔnɔ ni alakiraba yɛrɛ hɔrɔma ye ni alikuranɛ hɔrɔma ye inshallah sura in suratu sharhi a bɛ bɛn n y'a f'i ye cogo min kuranɛ sura 94 ma an ka jɛ an ka kalan ɲɔgɔn fɛ. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Badew ni ne sura ye abi ben aya sheki ma ni ya lajɛ kuma sigida sheki abi ben o de ma a kelma no ya kuma den o be kuma den mugan ani wolonwula ma sabu wa shuruna kalma abi ben o ma o kuma na fɛ sigininde min b'a kɔnɔ miya wa salasuna o bi ben sigininden 130 ma sigininden 130 abi ben o de ma o kuma na fɛ telba masa yi mun fɔ nin sura in kɔnɔ sura in bɛ la ka fɔ ka bɔ alakiraba mankutukanw ala ye hɛrɛ minnu k'a ye a ye bonya minnu k'a ye sura in bɛ la ka fɔ ka bɔ o de la e k'a dɔn k'a fɔ alakira ala ma a gansan bila ala ka ciden don o bɛ e ni ne ni kira cɛ ala ma e ci a ma ne ci a ye mamadu de suganti o b'a yira k'a fɔ an ni mamadu tɛ kelen ye nka ala ma da yen dɛ a ye bonya ko wɛrɛ minnu kɛ ala kira ye a nan'i da don olu caman na nin sura in kɔnɔ ala ko cogo di alam nashrah laka sadrak a fɔ an ma fɛrɛli kɛ e muhamadu ye i ko a disi la wa muhamadu an ye ko a disi fɛrɛ wa wada'ana anka wizrak doni girin min dan bi i kan an y'o ta ka bɔ i kan doni girin min n'o tun bɛ i kan an ye o wuli ka bɔ i kan الذي دونجرمي أنقض ظهرك نو يكو جريا أنقض ظهرك أنقض بمعنى أسقال ومنتم جريارا يكوما
wa wada'na anka wizraka an talike kablalike kaboy Muhammadu ka wizraka ika donigiruna donigiri mi allazi anqada zahrak umitu giriyara ikoma wa rafa'ana laka zikrak Muhammadu an kofo korota kusmali kofoli an korota ne ala yɛrɛ ye ko fɔ nka mɛlɛkɛbaw yi ko fɔ y'a dɔn ko fɔ kɔrɔtara dɛ ala ka mɛlɛkɛ sanumanw olu bi cɛ min ko fɔ sabu ala ko ale ala yɛrɛ a tɛ seli a tɛ sun nka inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ne ala ani n ka mɛlɛkɛw an bɛ sɔli ka kisi kɛ kiraba kan sɔli dɔw ko duwawu de don a bamanankan na ko ale ala yɛrɛ n'a ka mɛlɛkɛw u bɛ kisi ɲini kɛ ka duwawu don kɛ alakiraba ye ya ayyuhallazina amanu aw munu liman yaraka dalala sallu alayhi aw fenenge Muhammadu kofo ka duwawu caya aye ni ko ashhadu an la ilaha illallah iba faraka wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ni mogo min ko ala ka kira bo ala yɛrɛ jɛna iko sabu ala ko namba ale ala fɛ a kɛtɔ k'a fɔ ko namba ale ala fɛ walasa an ka ale ala sɔrɔ a ma fɔ an ka tugu ale ala la dɛ bal n'aw bɛ ala fɛ ko a ye tugu Muhammadu la in kuntum tuhibuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah n'aw bɛ ala fɛ a ye tugu Muhammadu la ala ye Muhammadu ko fɔ kɔrɔta dɛ ka taa se niveau la ala yɛrɛ tɛ sɔrɔ fɔ Muhammadu i b'a ye kuranɛ kɔnɔ yɔrɔw la ala bɛ a n'a ka kira jɛ dɔmira kelen na dɔmira kelen parce que n'i ye kira ko fɔ dɔw b'a fɔ k'an ye kira ko in dépasser jaabi min b'o la cɛ dɔ dan tɛ kira la fɛn de bi dépasser dan bɛ fɛn min na ala ye kira dan a ma dan kɛ a la fiyewu o la a ti dépasser ala y'a na kira jɛ dɔmira kelen na kuranɛ kɔnɔ ko wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu a ma fɔ wa an yurduhu ma dɛ ko ale ala a n'a ka kira ko an ka kan k'o diɲɛ ɲini ale ala a n'a ka kira an ka kan k'o diɲɛ ɲini normal la tun kan k'a fɔ dɛ ale ala n'a ka kira an ka kan k'u fila diɲɛ ɲini nka a ma fɔ k'u fila dɛ la ko ale ala n'a ka kira an ka kan k'o diɲɛ ɲini o kumana fɛ o kɔrɔ ala n'a ka kira n'i y'u bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn i bɛ fili o de y'a to n y'a mɛn an karamɔgɔ kuma dɔnna dɔ da ko n'i b'a fɛ ka ala ni kira bɔ ɲɔgɔn na k'i bɛ t'i jɔ dugalen na ka lamu ta i ɲɛ maani n'a finman ka lamu kɛ ka o finman in bɔ jɛman na ko n'i sera k'o kɛ dɔrɔn i bɛ se ka ala bɔ kira la nka n'i ma se k'o kɛ ko i k'a to ten ala yɛrɛ de ye kira in ta ni k'a kɛ n'ale ala fɔra kira kɛ fɔ wa n'ale ala labatora kira kɛ labato o kumana fɛ ala kira kanu ala kɛ an don ala ala ko warafa'ana laka zikrak Muhammadu n ye ko fɔ kɔrɔta ni seliwelela ko ashhadu an la ilaha illallah a t'a fɔ wa ashhadu anna mamuru a t'a fɔ wa ashhadu anna adama wa ashhadu anna usman ti fɔ wa ashhadu anna muhammada rasulullah ko n bɛ seereya ka fɔ ala ye kelen n bɛ seereya ka fɔ Muhammadu ye ala ka ciden o de kama hali baya kɔnɔ i b'a ye a daminɛ i b'a fɔ ko n tɛ fila fara ala kan a laban na i bɛ sɔrɔ ka na kira tɔgɔ fɔ yen ko wa ni kira ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ diinɛ in tɛ taa kira yɛrɛ de kɔ ala k'an don a hɔrɔma la fa innama al usri yusran Muhammadu i k'a dɔn gɛlɛya ani nɔgɔya u faralen don ɲɔgɔn kan fa innama al usri i k'a dɔn gɛlɛya ma a yusri ale faralen don nɔgɔya kan o kɔrɔ kuma o kuma n'i y'a kalayalen sumaya de bɛ a kɔfɛ ji laada tɛ wulili ye a laada tɛ kalaya ye n'i sabalila ka muɲa ye a bɛ suma ala seginna ka innama al usri i k'a dɔn gɛlɛya yusran nɔgɔya a n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ walima i k'a fɔ nɔgɔya bɛ gɛlɛya kɔfɛ kɔrɔ gɛlɛya mana na kuma o kuma nɔgɔya bɛ a kɔfɛ fa iza farakta fansab Muhammadu n'i tilala i banban i k'i cɛsiri ka taa ala ma fansab dɔw ko fashtahid i cɛsiri n'i tilala i ka seli la fa iza farakta n'i tilala i ka ala wele la i ka seli la fansab i banban ka taa ala ma i cɛsiri ka taa ala ma fansab dɔw ko fata'ab nafsaka i yɛrɛ kun sɛgɛn ka taa ala ma i ka lahara ɲinini na fansab fasta'id i labɛn a kɔrɔ ka gɛlɛn a ka nɔgɔn fansab de dɔrɔn n'i tilala seli la i cɛsiri i k'i yɛrɛ kun sɛgɛn i k'i ɲɛsi i ka ala ma
ma ni nyashama ike munge wa ila rabbika farghab ike nigi minake katalama ka doka fo ni fenfe fo alai ala perene no Muhammad ki jabi sabula ala yere de ye e kanu antal habib mbi fe kanu nyogonde e Muhammadu mana fe ala mi kira kanu ya rabbi ala ke ne na ukringle na bela jelen kanu in sura ya ala kira bako man qara alam nashrah laka sadrak ila akhirih fa ka'annama ja'ani wa ana muhtanimun fa farraja anni koni mogo mi yen sura in kala katabla labana ka bi nafo inna ale Muhammadu tona madalen soro inna ka ale bo o tona madda konnana ko rabi nafo inna ale soro jon ya juru de la inna ka ale san ka bo jon ya la o baraji bonyongo o ti baraji denide wara faana laka zikrak ni sura in laje a ayan nan bi beoma o kuma den ambi ota an karamugo yen nafa chama fo anyi ala muso mi nga furko galara wal ma chami nga furko galara o kuma na fe ni muso do aba sebe shantani nani ka dia ma aba ke ka jabi noni abi jabi kelengele min do aba ke ka noni ninga adda asena o kuma na fe inshallah yani o jabi nke woro o muso kele o na furu soro o kuma na fe ni chedo aba sebe ka adama abi amu afarla o sarakati o ye shiye o kuma na fe shiye de bi sarakati misri welelama aba hakli tola aflana fene jume tuguna nafala commerçant walma e mam ba fe ka voyager wala say ka yoro ke marché dugale mbulu keme saba ani tan saba niyo keme saba tan saba soro warafa na laka zikrak iba sebe akilingile na bela jelenka na dafara kuma na fe iba furuki ka ke wushulayin o kuma na fe ka to ka wushu ka jago ke yoro la walma itato tamala ka wushu ka tama sirafe o jago kele na marché o marchandise min galale no wa obita ni ala ka jenye wa tamao ibi segi ka bola inyuma i heralama i tonole i wasale i kungorotale kana fasola ka dela ala fe wasa ya ala de tay ala ke nena o bela jelen wasa ka here ke nena wiye qur'ana ya rab barka kama ala mi kira korota ya rabbi ala ke nena o korota ala mi don ngirinta ka bo ala kira baka ala ke don ngirin bo nene au kan ala mi kira ka geleya ko fale nogoya la anga geleyaw ala ka bela jelen wuli ka bana wuli ka bo anka ka dekun be wuli jango garsiga ko o de ka gele an chamambulo miliyar chama be ala bulo ala ka shuranga ka walo anga na ala kira ba hormai aka be skida wore wa shukran lakum fi amanillah بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى